ɲininkali min kɛ ko dɔw ye ɲininkali kɛ min ye tulu dɔ ou bien pamati dɔ k'a dɔn i barakɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka barakɔrɔ si bali n'a tɛ bɔ pewu ou bien min ye kamankɔrɔ si ka tulu dɔ mun ye ka tulu dɔ mun min bɛ kɛ sababu ou bien pamati min bɛ kɛ sababu ye kamankɔrɔ si n'a tɛ bɔ pewu k'o bɛ cogo di silamɛya sariya la Sheikh Abdulaziz Ibn Baz a ɲininkara nin kɛso la muso dɔ bolo muso dɔ y'a ɲininka nin kɛso la muso in ko Bumbaji ma a ka letiri kɔnɔ a y'a ci ka taa Nur ala Darb ko yala muso i ka tulu dɔ bɛ kɛrɛmu dɔ kɛ i barakɔrɔsi a ka bɔ ya kana bɔ pewu ani kamankɔrɔsi a ka bɔ ya kana bɔ pewu o ye Ala ka dali yɛlɛmali ye wa Sheikh Abdallah Bumbaji y'a jaabi a ko baasi t'o la o tɛ Ala ka dali yɛlɛmali ye a ko min ye barakɔrɔsi ani kamankɔrɔsi ani ninkɔrɔsi ani sɔɔni ciden ko ninnu ka bɔ ye kan'u to yen n'u bɛ tɛmɛ tile 40 la i k'u bɔ ye donc a ko ni mɔgɔ min ye i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o a ko n'i ye tulu ni kɛrɛmu dɔ kɛ min bɛ barakɔrɔsi bɔ ye pewu ka bali a kana bɔ ou bien kamankɔrɔsi n'i ye tulu dɔ k'a la ou bien kɛrɛmu dɔ min b'a bali a tɛ bɔ pewu a ko baasi t'a la silamɛya sariya la parce que silamɛya sariya ko nin siw ka wuli ka bɔ ye dɛ ko ni alimami ko wala dalina e bɛ amina fɔ ni alimami b'a fɔ n'a ma fɔ ni alimami ko wala dalina dɔrɔn e fana k'a fɔ amina parce que Sheikh Albani tun b'a kan ko alimami kɔfɛ mɔgɔ i kana amina fɔ ni alimami ma fɔ ko ni alimami ye amina fɔ de ko i ka amina fɔ a tun b'a ka delila kɛ hadisa dɔ ye wa ija amanna al-imam fa aminu ni alimami ko amina ko a fana k'a fɔ amina Sheikh Albani tun b'a kan ko i kana amina fɔ ni alimami ma fɔ mais dɔnnikɛbaw to Sheikh Ibn Usaymin rahimahullah ko ayi a ko ni alimami sera wala dalli nana dɔrɔn i k'a fɔ amina ko parce que ciden ko ja halali imam wala dallina faqulu amina ko ciden ko ni alimami ko amina wala dallina a fana k'a fɔ amina ni mɔgɔ min ka amina fɔ ani malikaw ta bɛnna ɲɔgɔn na Ala bɛ yafa i ma wa ko hadisa min nana ija amanna al-imam fa aminu ko a kɔrɔ dɔ ye ni alimami sera amina fɔ yɔrɔ ma hadisa min nana ko ni alimami ko amina k'a fɔ amina ko hadisa laɲinɛ y'o de ni alimami sera amina fɔ yɔrɔ ma maana wala dalina a fana k'a fɔ amina ko hadisa fɔlɔ in bɛ fara ɲɔgɔn kan nin cogo de la mais alhamdulillah Sheikh Albani yɛrɛ kɔfɛ a bɔra nin kuma la a tun bɛ kuma min kan ko i kana amina fɔ fo alimami k'a fɔ a labanna ka sage ka bɔ kuma in na k'a fɔ ni alimami ko wala dalina i k'a fɔ amina bon ko musokɔrɔba minnu tun janfara n'u bɛ sali sutura dafalen ɲinini fɛ wa sali yɔrɔ la Ala ko muso kara fini min do ka sali a wajibire ka ko kɛ hari n'u kɔrɔla mais bɔli yɔrɔ la cɛw ɲɛkɔrɔ Ala ko hari n'u ma hijabu dɔ mais u kana bɔ ni masiri ye nɔgɔya dir'i ma bɔli de la cɛw ɲɛkɔrɔ ni muso kɔrɔla sera dɛgɛrɛ ma cɛ si mako t'a la tuguni ale yɛrɛ mako tɛ furu la mɔgɔ si tɛ ɲɛ b'a fɔ cɛ si mako t'a la donc Ala ko nɔgɔya dira olu ma hari n'u olu bɔra n'u mu farikolo bɛ sutura fɛn t'u kan mais Ala sagira k'a fara ka wa yastafifina khairul lahunna a ko n'a ta bɛ dɛ olu yɛrɛ ka yɛrɛ mina ɲini u yɛrɛ ye
ka sutura do ka bo ko de uma herai parce que arabu ko li kulli saqitatu laqitatu ko fem binne be ko to mo bagabala wala nugoya diru mare nu be bo cewu nyakoro har nu luma hijabu da falendo komi muso fonnan kaw me salli ro konila min ye ka hijabu do min ba sem fara be sutura ka salli na e salli finu o ye wajibi aka ko ate dina la ube ate dina ka nyema de bon ko do ko ale ka bange baga silama do mais ate dina ka ke chogo nyumandela abe ko do ke fo ale ya koni ya ka dusukun kono ko ale be fen soro olawa bo akera bange baga kera mugo sugo hada made silama donc ala soso hakke min bala amba ka ala soso yinko ala bato hakke min bala amba kanuni aka bato yi janko bange baga ala soso min bala abe ala soso min ala tanama ko munun ke ibo udu ko idu sukun kono mais ato ibe nyumanke ale iti yere tigala ibe majiga yere ibe neshi haka ibe konanja ka ale ni mugo to te kelenye har ni u ko mugo min na kera kafiri ki yere tige ka bala pew wote bange bagay mo te siga yere tige ka bo bange bagala ala yere yo jeya ako inja haraka lan tushrika bi mali salaka bi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko ikana faruka fulanka fo yandela me ka jiyanya na ma yobe nyumande ke wuluye ibe yere majige ibe nyumanku ye nu kera kafiru koniye itu kanu dusukun kono na kera kafire ita kanu dusukun kono me iba ka jiya heraw kai ita faraka ka kafira la fana bon ni silama de do batu munum ba boro nyuma munum ba boro iba kanu ole ko jugu munum ala soso munum ba boro ibo ulu ko abolo bo ko yala ko mo be se kay karamo kanu kateme ka bange baga kawa min ye dina kanu ye ibe se ka mo kanu kateme bange baga ka mo min kal limaniya alla ya siranya baga do limaniya jondo ciden ka sunna batu baga la fahamu salafu salih iya kanu dina kanu ge dafa min be alela alla ya siranya min be alela limaniya min be alela o nyogonata e ka bange baga la o ye ala sosone ala kutalay ibe se ka mu'mini alanya siranya baga min kal limanana kallanya siranya balenye iba ale kanu kateme bange baga inkake min kal limaniya dafalendo kateme bange baga inka dina kanu yorola ibo kanu kateme ika bange baga ka ni ala sosone ala kutaw ba bolo iba ale kanu ni ala aka ala batoye ibe wa akoni ala soso abe ko mu'minu to silama fashiri doni ke bawo ko amba akoni aka fashira bara munun babula amba akoni oye bara nyuma munun fanani bato munun babulo amba kanuni oye aha ko o kulen arab dari hamahuma o be fo bange baga kafiri lamayewa na ya soro kafiri de do ibe duawu ka ya laba kanda chogomide na sara kafira de fana ka duawu te kaye arrahmate kaye la yurhamu alai ite ala deli ko ala ka hinna la na sara kafira de ka ite ala delini ya fa ma ite ala delini nema ye katama mibe duawu tigade ibe abilade me na be nyana ma yala ibe duawu kaye ni kanda de ibe duawu ke ala ba kanda chogomi abu hurairata asilamira banye wakati abu hurairata ba ko ne abe ciden nani wakati abe ciden nani ni abu hurairata na abe bokata dugula abe ta bafo abeta ni abe abora dugu fanala abe na bafo katal allaje me babe ciden nani dondola abu hurairata bole baye nani ni dugu bafo cidenye abu hurairata kashira atara ciden fe akashito a ako cida ko duwawu ke mbayi alaka kanda
ako wakati babin nani me ayi nani bi nani nila ayin toro ko jugo do ka yalla ka kanda ciden ko allahumma ahdi umma bi hurara akon tigale ka bi hurara bakanda abu hurara ta ya ka ko ke ciden fe wula fe anna to doro ba kilo ba ka samara kanna abu hurata ya fo ko abu hurata ro wa ko akoy joyede kana do folombe ko lila aka dina mba fe kadu akono abu hurata ba ye seru kuma fulafo kado silamiya kono abu hurata ni sonjalen tara kata fo cidenye sallallahu alaihi wasallam donc wiba na abu ko sugula ibe ko nanjade kaye ka ala duawde ke ala bakanda chokomi bo ko e ko ya suru jolima na alade atumbe mi atumase de wa wakati tumase bon ko do tumbe tama yoro de la betama shiraka muso de do sallu wakati shera mais jake bale bolale be se dugula ka wakati tola na sera dugula abe salli ale sele duguina bo aka kalobo fana nana yala abo wakati sarawa bo don ke bo ka kuma fula bala don ke bo dogolo muso ni salli wakati sera ki seneyalento ima salli o kofe kalobo nana ila ko ni seneyara ko ibo o salli sara o be don ke bo dogolo bon me bunu semi rahimahullah ale ko konni ale ye mingiriya kuma fulana tigo ko ay konni salli wakati sera ema ima faratu de wakati bala mateme wakati mateme ila wakati bala ferelendo o e hakili bala ebena salli donc kalobo nani la kito wakati nyere la kasoro wakati mabo bo ko o salli wakati ni senera asaralitika nima faratu asaralitika ukonni salli wakati nana de wakati nyere etumba ke ka salli de etumbe se ka salli me faratu la ibanna ka salli fo wakati temena ima salli o kununa na ni kalobo nani la o salli jurubila ko yibo de sara me ni wakati de sera ema ima salli ima faratu wakati ferelende do etumba fi hakili bala kana labbenna ka salli wakati dola ni kalobo nana ela ola o salli wakati saralitika ni senera asaralitika senera wakati minna doribo de sara wala men ni muso inaye ni sugula naye don ke ba woro ka kumayinta ka salli sarafana ka fara na serera wakati minna basita kala me bunu semin kun ye mingriya akon ni salli wakati sera ela ka sori seneyalendo ima faratu wakati la o ko fe kalobo na ni na ka sori ma salli ako wakati saralitika isenera wakati min wakati la doroibo de sara ko lu ni mogo be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnw b'o la bagaw b'o la sanu bɔ yɔrɔ la mais u se que surtout la unu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ basi b'o la wa min ye diina baara dɔɔnikɛbagaw ko bidiya mɔgɔ ni sunna mɔgɔ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o de la ko a bɛ diina baara de kɛ mais min ye diɲɛ baaraw de ye i ni bidiya mɔgɔ u bɛ kafiri musiriki i n'a bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'o bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Sheikh Salih Fawzan ɲininkara nin na yala bidiya mɔgɔw an ka taa minan sa u bolo u ka bitigiw la ka sanni ka taa minan feere ma ulu an ko minan sa o bɛ cogo di a ko hari kafiri sanni feere bɛ tɛmɛ i n'a cɛ hari kafiri musiriki a ko a dagara i n'a ka sanni feere kɛ i ka minan feere ma dagara a ka minan sa i bolo
ako baasi tɛ olu la diɲɛ baara ni fɛn ninnu baasi tɛ olu la k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ni a ka baara in kɔnɔna la ale tɛ e sama ka taa ala tana ma i ka bato kɔnɔ ni diɲɛ baara in dɔrɔn don mais o t'a bilen i bɛ kɔnɔnajɛya k'a ye toujours a bɛ ko minnu na a b'u bila cogo min ni e ka se t'a la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ de i ka baara yɔrɔ kɔni ye i ka si sote dɔ e ka baara yɔrɔ dɔn bon i kana mɔgɔ si ta ni o b'o o ko sugu la i ni mɔgɔ si kana baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o b'o ko sugu la parce que e bɛ lahala min na i bɛ se ka i ka lahala n'i ka moyen bɛ se ka dawa kɛ ka na diinɛ ma i b'a yira mɔgɔ sɛbɛn b'a la mɔgɔ baga b'a la ne t'a ta n ka baara la n'i tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n t'i ta i ka baara la ni baara yɔrɔ min ye jama jɛ ye de mɔgɔ sako t'o la a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye dɛ jama jɛw de don komi gouvernement yɔrɔw ni fɛnw ninnu baga bɛ minnu na sɛbɛn bɛ minnu na e ka seko tɛ olu la i ni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara yɔrɔ de la ou bien a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko baara sugu de la fɛn tɛ e ka o la mais cogo si kana fara k'a ka musirika baara ninnu na i bɛ kɔnɔnajɛya k'a ye fana bon ko kamalen min ye taajuru sara a bangebaga la ko a bɛ continuer o bɛ da yɔrɔ la Allahu alam ala de b'o dɔn a bɛ kuma in kɔnɔ cɛkɔrɔba in ko ale ka fa bugo ani den kana ale bugo san 40 o de bɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais a bannen ye nin ye a bɛ continuer o bɛ ala de ka dɔnni la Allahu alam bon ko dɔ k'olu ka misiri a kɔrɔyanfa kaburu b'a kɔnɔ dɔnnikɛlaw ye min fɔ misiri ni kaburu de b'a kɔnɔ sali tɛ sa o misiri kɔnɔ ko fila dɔ la kelen de bɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ kaburu in tun bɛ u taara misiri in jɔ da kaburu kan misiri bɛ ci ka bɔ yen de ka taa jɔ yɔrɔ wɛrɛ ka kaburu to a nɔ la n'a y'a sɔrɔ fana misiri de fɔlɔ tun bɛ yen u taara su dɔ ye dɛ ni sebu ye su in de bɛ wɔgɔbɛ ka bɔ misiri kɔnɔ ka taa bila silama kaburu so la misiri bɛ to a ka misiriya la mais ni misiri kaburu de b'a kɔnɔ ou bien a b'a kɔrɔnfɛla la kogo si t'a ni kaburu cɛ a bɛ kaburu kuru kɔnɔna de la o misiri sugu sali tɛ sa a kɔnɔ ciden ko la tusallu ila al-qubur hadisa dɔ la ko la tusallu ala al-qubur a ko a kana sali ka taa kaburu ma hadisa dɔ la ko a kana sali kaburu kan hadisa dɔ la ciden ko lana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim wa sulahaihim masajidan ala fala tattakhidhu qubur masajida ciden ko yahuda ni nasara ala yu danga u y'u ka nabi ɲumanw n'u ka mɔgɔ ɲumanw ka kaburu kɛ salli yɔrɔ ni misiriw ye awa n baw man ka mantonw a kana kaburu kɛ salli yɔrɔ a kana kaburu kɛ misiri n baw bala o ma donc misiri kaburu misiri kɔnɔ salli tɛ sa a kɔnɔ Allahu alam nunu ye ko dogolen ko de quoi ko cɛ min de y'a bugo k'o ye junubu bannen k'u bɛ lagara ala basara Sheikhul Salih Fawzan fɔ bɛ nin a ko ko ye lagara ko de ye o ye la kaibu ko ni gundo ko de bɛ ala de bolo mɔgɔ si tɛ se k'o juje bon ko sani mɔgɔ min ka aqida faamu ka silamɛya ɲuman ta wagati dɔ la bɛ salli wagati dɔ la tɛ salli n'a nana salli matarafa ba kɛ cogo di salli minnu tɛmɛna ka usarari ta kan a bɛ continuer ka nafila caya dɔrɔn ka nafila salliw caya ka nafila sunw caya ka ala bato ni ɲuman caya mais salli ninnu sarali ta kan dɔɔnikɛbagaw wolo ka kuma sahalen na farda kelen n'i y'i tugu k'a to yen i kafiriyara de ni mɔgɔ min fana tun ye kafiri de ni silamiyara ye silamiya matarafa ala ko qur'ana kono qul lil ladina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa ala ko cide ma fo mɔgɔw ye minnu kafiriyara ko n'u y'u ka kafiriya dabila min tɛmɛna u bolo ni ala b'a yafa ani fana dɔɔnikɛbagaw kɔ min tun b'a a tugu ka salli to ye dɛ ko sara kun t'a la hari n'i y'a sara nafa si t'a la parce que donna ciden ka hadisa kɔnɔ mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu
ciden ko ni mugo ye baara kɛ baara min ale ka ɲamariya ta ka i ka baara bɛ sagi ma o ko yala k'i tugu ka salli to ye o ye ciden ka baara ye wa ciden ka baara to ye ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ tugu ka salli min to ye hali ni o salli siɲɛ ba kelen de o tɛ foyi ɲa ala mako t'a la t'a min na donc o la tigi u sarali t'a kan a ka tuubi k'a ka tuubu ɲɛ ka nafila salliw caya ka nafila tunw caya ani ka baraji ɲini sarakatiw caya minnu b'a ka jomunu tɛmɛnenw ɲafa ye subhanakallahumma rabbana bihamdik ɲininkali min kɛ ko dɔw ye ɲininkali kɛ min ye tulu dɔ bɛ pamati dɔ k'a dɔn i barakɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka barakɔrɔ si bali n'a tɛ bɔ pewu u bɛ min ye kamankɔrɔ si ka tulu dɔ mun ye ka tulu dɔ mun min bɛ kɛ sababu bɛ pamati min bɛ kɛ sababu ye kamankɔrɔ si n'a tɛ bɔ pewu k'o bɛ cogo di silamɛya sariya la Sheikh Abdulaziz Ibn Baz a ɲininkara nin kɛso la muso dɔ bolo muso dɔ y'a ɲininka nin kɛso la muso in ko Ibn Baz ma a ka letiri kɔnɔ a y'a ci ka taa Nur ala Darb ko yala muso i ka tulu dɔ bɛ kɛrɛmu dɔ kɛ i barakɔrɔsi a k'a bɔ ya kana bɔ pewu ani kamankɔrɔsi a k'a bɔ ya kana bɔ pewu o ye ala ka dali yɛlɛmali ye wa Sheikh Abdallah Bombali y'a jaabi a ko baasi t'o la o tɛ ala ka dali yɛlɛmali ye a ko min ye barakɔrɔsi ani kamankɔrɔsi ani ninkɔrɔsi ani sɔɔni ciden ko ninnu ka bɔ ye ka n'u to ye n'u bɛ tɛmɛ tile 40 la i k'u bɔ ye donc a ko ni mɔgɔ min ye i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o a ko n'i ye tulu ni kɛrɛmu dɔ kɛ min bɛ barakɔrɔsi bɔ ye pewu ka bali a kana bɔ u bɛ kamankɔrɔsi n'i ye tulu dɔ k'a la u bɛ kɛrɛmu dɔ min b'a bali a tɛ bɔ pewu a ko baasi t'a la silamɛya sariya la parce que silamɛya sariya ko nin siw ka wuli ka bɔ ye dɛ ko ni alimami ko wala dalina e bɛ amina fɔ ni alimami b'a fɔ n'a ma fɔ ni alimami ko wala dalina dɔrɔn e fana k'a fɔ amina parce que Sheikh Albani tun b'a kan